Musomisɛnnin kuru kɔnɔma de fo ne taw han he ka fɔ muso n'i bɛ cɛlasigi la i tɛ mɔnɛ se ka kɔnɔ ta ma ni ɲɔgɔn ye ban walayi ka se ka sisan ka ni muso in ta sa k'a bila n bara nka a bɛ bɛn walayi ni ne ta ninnu bɛ kɔnɔ ta jagoya u bɛ kɔnɔ ta. Ala ye ne kunna diya cɛkɔrɔba kunnango in tatɔ filɛ a ma lɔ ni nin ye ne ye nin cogoya in na nin kana taa ne mankutu tiɲɛ walima ka ko dɔ kɛ n den na yan'a na don cɛ ee est-ce que ala ma dibila don ne ni cɛkɔrɔba ni cɛ juguya de bɛ k'a ɲɛ fiyɛ o n'o tɛ ni nin tun ye ne dɔn tun bɛ ne lajɔ kare kɔnɔ a barika ala ye a man dɔn. Alhamdulillah. Kamara. Tarasula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amina. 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 Bismillah jeliba. Ah sa. Era do basila. Alhamdulillah. Kara fama yɛrɛ. Eh an fama na koyi. Ah wallahi. Aw bɛ dugu na kɔni. Awa. Ah. Ne yɛrɛ hakili ɲinɛ na kɔ. Eh ma ɲinɛ kɔ. I ma ɲinɛ? Awɔ n tɛ se ka ɲinɛ kɔ. Eh ka ɲinɛ ka ci kɔ. O ma nɔgɔn dɛ. Komi aw jeliw ka ko ka ca. Ah tiɲɛ na o fana ye tiɲɛ. I ye jelimakala sigilen ye. Awɔ. Ah i b'a sɔrɔ o dama d'an na dɛ. Kosɛbɛ o tiɲɛ. Ah a banna. Sigi ani sigi ani sigi tɛ bɛn. Ani sigi tɛ bɛn. Eh maa bɛ malo tɔmɔ de la. Eh sisan malo ninnu n'i m'a tɔmɔ a ma ɲi koyi. Ah a ma nɔgɔn. Awɔ yanni daga sigi ɛri cɛ. Awɔ awɔ. N bɛ n bolo ɲɛnajɛ a la. Siga t'a la. Awɔ. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. An b'Ala tanu. Eh n'i y'a ye n sera yan. Juguman tɛ. Ala kana kɛ ko a mɛnna ko fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. O ye tiɲɛ. Ee anw mande kɔrɔlen ko don. Anw b'aw ka bila la. Fo ka se waati min ma. O ye tiɲɛ. N'a y'an bila ci min na. An kan k'o k'a kɛcogo la. O ye tiɲɛ. Bɛɛ n'i ka baara don. Awɔ. Awɔ donc o don ko. I sera an ma. Awɔ. I ye ci ɲɛfɔ n ɲɛna. Awɔ. Aa ko n ka se ko n ka kunba yɔrɔ ɲini. Awɔ awɔ. Cogo bɛɛ la n hakili la a kɛra ten. A kɛra ten. N'o ye i denmuso a kɔrɔmuso ye. Awɔ. K'i b'a fɛ kɔrɔmuso in ka don so kɔnɔ. Aa ɲɔgɔnna musokɔrɔba man ca dɛ. Ee a bɛ kɛ cogo di? O siratigɛ la. Alhamdulilayi ala y'a kɛ n ye kunba ye. Awɔ. Alhamdulilayi ala y'a kɛ n ye kunba ye. E ye kunba ye? N ye kunba ye dɛ. Jeliba alhamdulilayi rabbil alamin koyi a barika ala ye koyi. O kɛra. A barika ala na kira ye dɛ. Awɔ kunba yera. Kunba wo. Kunba yera. I yɛrɛ ɲɛ. N yɛrɛ ɲɛ. Kuma kuma banna. Mɔgɔ ka lakale tɛ dɛ n yɛrɛ ɲɛ. Ee ayi an bɛ barika da ala na kira ye. Baasi kɔni t'a la. Non baasi foyi tɛ kunba la. A ka kɛnɛ. A ka kɛnɛ walayi. A ka kɛnɛ a nin na bi. Ah alhamdulilayi. A bɛ gidigidi. Ee kɔngɔ t'a la minɔgɔ t'a la. Kɔngɔ t'a la minɔgɔ t'a la. Ayi alhamdulilayi. Alhamdulilayi. Ni waliden kisira ka ban. Siga t'a la. An bɛ barika da ala na kira ye. Alhamdulilayi barika ala. Jeliba nin ye nouvelle duman ye bi dɛ. Ɛɛ Kamara. Kunnafoni ka di naamu. Ne ba. N ye kunba ye. Awɔ. N y'i ka ci las'a ma. Awɔ. N y'i ka ci lase a ma. N k'i ko n'o y'a dɔgɔmuso ba ye. Awɔ. K'a b'a fɛ a ka segin ka na so. I m'a fɔ ten wa? N y'a fɔ ten yɛrɛ dɛ. Bana kona a ye garijɛgɛ sɔrɔ dɛ aw de ko ten baba jinaw kurubolo fɛ jinaw jalaba fɛ jinaw lɛngɛba fɛ jinaw tababa fɛ jinaw ko ni layiru banna o koko kelen ko juru bɛ ne la o denw bɛ yen cɛw bɛ yen musow bɛ yen o bɛ kɛ tile ye o nɔnɔ litiri 7 filɛ ka na d'aw ma o koli nɔnɔ dun n sɔnna aw ta ma o d'aw ma aw ni layidu tigiya aw ni sarati tigiya ɲuman ka bɔ ɲuman na diɲɛ ka ye a ka kɛ tile ka faso jɔ ka kɛ tile ka baso jɔ ka jamana ta. A maloya bɛ e la e denmuso o donna ka taa muso min sɔrɔ yen o donna dɔrɔn o muso o bɔra. I ye kuma in dɔgɔ n dɔgɔ ala ka barika don i la koyi. Ɔ n'o fana kɛra o tɛ kɛ e ma tɔgɔ diya ye dɛ. O la dɛ. Bi an bɛ tile min na bi aa maa dɔw b'a ye u t'a ye u b'a fɔ sango k'a ye o t'a bannen wa. Ne yɛrɛ ko n bɛ siran ni ala cɛ ta la i tɛ n'i k'i bɛ mɔgɔw ka ko kuma jate bi. Ni ala ma far'i kan hali i bɛ so min kɔnɔ i bɛ siran a ɲɛ. O ye tiɲɛ siga t'a la ɔ o siratigɛ la. Ni kuma ye ɲɔgɔn ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛna a ko ni ala sɔnna a ma baasi foyi t'a la n'ala ma baasi kɛ a bɛ se i ma yan k'a y'i ka kuma mɛn. Kuma banna dɛ. Ko nka k'a bɛ taa hakili jagabɔ kɛ dɔɔnin. N ko hakili jagabɔ in tɛ dɛ a k'i jija cogo bɛɛ la ni ɲɔgɔn ba ɲɔgɔn sɔrɔ man di dɛ i sinamuso i dɔgɔmuso o donnen e bɔlen o ba k'a fɔ k'i ka na tuguni o muso sɔrɔ b'a. Ne yɛrɛ kɔni jeliba. Ala de b'i sara. N ta n bɛ sanfɛ bi n bɛ dugu ma. Jeliba i t'a dɔn i nisɔndiyalen don. Ala de b'i sara. Mais jeliba n'i y'a mɛn don o don fana. K'a kunba donna a ka so. A b'a ka so. I bɛ n'a fɔ n ye. N'ala sɔnna a ma. Inshallah jeliba e jeliba n bɛ tafe 3 d'i ma. Ee i b'o kan sigi. Tabarikala. Jeliba i b'o don i kan. Alhamdulilayi. Ɲamakala bɛ se ka ko dilan o. Ayi ayi o ye tiɲɛ. Ɲamakala bɛ se ka ko dilan. Siga t'a la. Caman ye de ye basi kɔrɔ wari minɛna ye. Mais n'a fɔra ko furuso furuko kuma mana daminɛ i tɛ ɲamakala y'a la dɛ i tɛ ɲamakala bɛɛ y'a la dɛ ɲamakala kelen kelen de bɛ don a la. Ɲamakala kɛlɛkɛla de ka ca mais ɲamakala kɛlɛ dilanna man ca. A man ca. An ka taa kɛlɛ ban. A man ca. A man ca. A jeliba i y'i fa de ye. Aa n den ala kana foyi k'i la. Amina rabi. A barika ala n'a kira ye koyi n kɔntara koyi n'a donna a ka so don o don boli ka na i ka n'o ci fɔ n ye. Ni ala sɔnna n'i y'o fɔ n ye ni ala sɔnna n'i ka tafe 3 d'i ma i b'a kala k'a don i kan. Hali k'a da i ye hɔrɔnya min kɛ nin ye o ye ne fa ni tafe 3 ye. A barika tafe 3 la i ɲɔgɔnna man ca fɛnɛ ne ba walayi i ɲɔgɔnna man ca a bɛ fɔ e yɛrɛ ma e muso sɔrɔba sugu de ma ko yɛrɛden 4 ani waliden 4. Donc n bɛ sira ɲini. Awɔ, n bɛ sira ɲini. Hali sisan i bɛ hakili to a la. A kɛra kunba ye o, a kɛra kunba ɲɔgɔnna wɛrɛ ye. N'i sɔmina mɔgɔ mɔgɔ ka furu bɛ ka jɛngɛ ɲamakalaya kɔnɔ, i jija k'a dilan. I b'a dilan ni hakili ye, k'a dilan ni majigi ye. A ka ca Ala fɛ n'o furu ɲɛna, aya e bɛ baraji sɔrɔ a la. Ala bɛ baraji caman d'i ma. O tɛ wa? Ɔ i bɛ baara min fana na, Ala bɛ barika don a la i bolo. O tɛ wa? Jeliba ne kɔntara bi koyi. A diyara n ye. Kuyate. A diyara ne yɛrɛ ye Kamara. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina sera. A ma teliya. Ayi n bɛ taa cini dɔ la. I bɛ taa cini dɔ la. Awɔ, n'Ala sɔnna. Komi an ka ciw tɛ ban wɔ. Ne tɛ n kun bɛna daga kelen lafiri ni sisan. A ka ɲi. A don wɛrɛ a bɛ bɛn. Awɔ, i ni ce. Jeliba i ni baraji. Anba, k'an bɛn o la. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina rabi. Se. Anba. Kuyate. Kɔnba. Barika Ala ye koyi. Ne bɛ ka tile bɔ baara la o de kama yan bi. A bɛ kɛ cogo di? Ni ma nin kɛ n bɛ balo wa? Balo cogo tɛ n na. N'o tɛ tɔ tɛ ne la bi koyi. Ni mana Maria ci ko ka taa diɲɛ wɔrɔ wɔrɔ la, ale fana min kan ka to ne kɛrɛfɛ, ale tɛ sɔrɔ. Karimu tɛ ye. Ala da kan kɛ ka ɲɔgɔn ye. A barika i ye. Walahi n bɛ Ala fo ka kira fo. Ka tila k'i fo i n'i ka mɔgɔ ɲumanya la. I n'i bolo se tile la yɔrɔ min na, tile bɔra yen. Wa ne nɛ tɛ dɛ. I ye Ala min fo ka kira min fo ani bɔkolo de nɔ don. Diɲɛ ye kalifa ye. Nin ye ne bɔtɔ ye jibɔnyɔrɔ de la sisan. E ni ne farala ɲɔgɔn na ye don min na ba kɔnɔ, n'i ye kirifa d'i ma, n'i k'a bila i den ɲɛ, n ko den min bɛ sira fɛ ka na, n'a bɛ faso jɔ, a bɛ baso jɔ, a bɛ jamana ta. A bɔli yɛrɛ de don, a bɔli fa rɔ ka bɔ i ba rɔ ka bɔ i bɔkolo de. Jigi banna, kara banna. Cɛkɔrɔba. Naamu. I hakili b'a la don min na, n bɔr'i fɛ ba kɔnɔ. N y'a f'i ɲɛna. N'i bɛ ne y'i fɛ yen, ko kɛra la sa, mɛ n ko denko tɛ. A donni kama, i ye kalifa dɔ di ne ma. Ko ni Ala ye dennin kelen don garisɛgɛ la don min na, k'o y'o don fini ye. N t'a dɔn n'i hakili b'a la. Mɛ i y'i bolo sin tile la yɔrɔ min na, a bɔra yen. N fana ma ɲini kɔ dɛ. N ye n dɔgɔmuso kɔni ci ma. Cɛkɔrɔba i jɔ n ka wuli ka n jɔ. N ye n dɔgɔmuso ci ma. N t'a dɔn n'a sɔrɔ aw ye ɲɔgɔn ye dɛ. N y'a ye. I y'a ye. A taara n sɔn ba kɔrɔn kelen. Ani sɛfan 2. Wa ne ta tɛ dɛ. Ka daminɛ i bɛnbakɛ la ka na i faw la. Layidu kan min bi i fa ni sigifɛnw cɛ n'a taara i da, o layidukanw de tun kan ka bɔ o la. O de y'i mangoya dugu kɔnɔ, k'i kɛ subaga ye dugu kɔnɔ, k'i kɛ kona ye dugu kɔnɔ. N'o fɔ, n ko ni muso ma a sinamuso ka lɔgɔ suɲɛ, i tɛ kɛ konaya nkalon tɛ da i la. Ni muso ma kɔgɔ suɲɛ a musoɲɔgɔnw kɔ gabugu la, konaya nkalon tɛ da i la. Mɔgɔ b'i ban ko de rɔ bi, sinɔn ka daminɛ kunun na ka se bi ma, kow tun bɛ yen, kow ka taga siya kɔrɔlen, o ji o bɔnna. I ma n bɔtɔ ye ba la sisan, o ji o bɔnna, o banna. An bɛ Ala fo o la, ka kira fo o la, ka sigifɛn barɔ jina, kurula jina, tabarɔ jina, sunsunna jina, k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Ko t'i la. Sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye. Ala k'i ni hinɛ don i yɛrɛ la. Amina. N'o tɛ denko de tun ye haminanko la belebele ye. Nka cɛkɔrɔba. Naamu. Ko wɛrɛ komi e kɛlen don ka kɛ ne fa pilasi de bi. E ni ne fa de jɛlen ko ma. N b'a f'i ɲɛna. N'o tɛ a man kamana gan. Denko de tun ye kamanagan ye. I y'a fɔ ko den bɛ sɔrɔ dɛ. Alihamudulilayi. Ala ye n garisɛgɛ don kɔnɔbara la bi. Nka cɛkɔrɔba kɔnɔbara in a sɔrɔla o y'a sɔrɔ n bɛ kɔ kan dɛ. Den ni fa ani den ni mɔkɛ olu de ye ne gɛn ka n bila kɔ kan. N bɛ yɔrɔ min na bi n bɛ n sen kan n tɛ n den n kɔnɔ lajɔlen don cɛ min na n t'a ka so dɛ. I ɲɛ tɛ jaba ninnu na ne balo de bɛ nin na yan. Musow de bɛ ne ta baara la yan. K'a daminɛ sɔgɔma fo tile bin 200 ne b'o de baara kɛ yan k'o kɛ ka n balo ani n dɔgɔnin mɛ o tɛ n tɔɔrɔ. E de ko ko den in bɛ na ala ka diɲɛ kɔnɔ n'o den o kunkan bɔlen cɛkɔrɔba n dal'i la dɛ n lali ala la ka da i la i jija i ka den in kɔnɔ gɛn k'a kisi sigiɲɔgɔn jugu tɔɔrɔ ma n'o tɛ hali bi i burankɛ t'a dɔn ko kɔnɔbara bɛ ne la. N denmuso ne donsoba sigida nin bɛɛ bɛ ne ka jinɛtigiya dɔn bɛɛ bɛ ne ka telen dɔn ala tɛ waliju di muso ma f'i ka sɛgɛn bi kɔ tele 3 n'o kangari de da i cɛ bi kɔ tele 3 n'i ma don a ɲɛna i bɛ don a kɔ ni min bɔr'o la n t'o la ka wura hɛrɛ hɛrɛ. Nin ye tiɲɛ ye ko mɔgɔw b'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ ko kɔrɔ bɛɛ tɛ fili ta ye ko kɔrɔ bɛɛ tɛ lafili dɛ. Nin b'a yira hali bi k'an k'an hakili to an danbe kɔrɔ an'an bɔsira kɔrɔw de fɛ. N'o tɛ ne bɛ to ka taa cɛkɔrɔba in fɛ don min kama ne bɛ taa fɛ ni hakilina filan filan de ye barisa a bɛ kɛ ne kunkolo la k'est-ce que adamaden bɛ se ka siniko ye wa? Jaa o y'a ye halisa i m'i ta ɲɛɲini sira ɲuman de kan. Ne fa i y'i ta ɲini sira ɲuman kan wa i bɛ tiɲɛ fana kan. Hali bi ne kɔni bɛ ala ka bila de kɔnɔ ala min nana den garisɛgɛ don ne farisogo la bi ala ka den ɲuman bɔ ne farisogo ɲuman fana la. Diɲɛ mɔgɔ min ko ko kunba ye kona ye kunba ye subaga ye ko ne ye n wolonogo dun olu diɲɛ mɔgɔ ka nin den ye ne kɔ la ni ala sɔnna a ma ala k'o kɛ ne ye. Cɛkɔrɔba i ni ce a barika ye.